Renouveau téléfilbaw renouveau FM lamɛnbaw an bɛ aw fo k'aw waleɲumandɔn k'a ka bisimila sibiri o sibiri nɛgɛ kaɲɛ kɔnɔntɔn jɛmukan min n'a bɛ tɛmɛ an b'a wele faransikan la ko 7 sur 7 o kɔrɔ ye duwakun mana dafa an bɛ kunnafonidilaw de wele kunnafonidilaw i ka dɔn duwakun kɔnɔna na min ye kunnafoni minnu bɛ an bɛ jɛ ni k'an da don a la bi ala ye bidon jira n na an bɛ ala fo k'a barikada o tumana kumakun bɛ an bolo maa welelenw fana bɛ an bolo nka yanni ka don kumakun kɔnɔ an ka maa welelenw an b'olu jira aw la olu tɛ dunan ye nin kɛnɛ in kan min fana ye ne kɔni bɛ ka bɔgɔbɔ dabada la sabu ka d'a kan Isa Kaba Siribe ale de kɔni bɛ sigi nin sigiyɔrɔ in na nka bi a ma se ka yan sɔrɔ o tumana ne nana n démerdé a nɔfɛ o tumana an bɛ an ka maa welelenw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ taa Basɔrɔ Hayidara ka bɔ Amapula Basɔrɔ ni sɔgɔma. Directeur i ni sɔgɔma. I ni fama. Kɔri baasi t'i la. Tɔɔrɔ tɛ. A kɛra fama ye. A kɛra o ye o. An bɛ foli lase i ma ka foli kɛ barokɛɲɔgɔn ni technicien radio ɲɛmaaya so ka u bɛɛ lajɛlen fo ka filɛbaw fo an bɛ nɔgɔya kɛ nɔgɔyadakɛ Isa yɛrɛ ko ala ka bada kɛnɛya ala k'o di a ma. Ami ami ami. Ka dɔw kɛ sibiri nata ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan. N'ala sɔnna ma. Aya Basɔrɔ an b'i fo Basɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ Yusuf Sisɔgɔ donkibɔrɔ sɛbɛn min n'an b'a wele ko l'alternance o ɲɛmaa ye ale ye Yusuf ni sɔgɔma. Antoine k'i fo bisimila ka Tangara fo ka Hayidara fo ka Diallo fo bisimila ka techniciens bɛɛ fo fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ radio la fɛn fɛn bɛ ka télé lajɛ k'u bɛɛ fo an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka kuma ban da min ye jamanajɔ kuma ye. Amina arabi. Ayiwa Yusuf Sisɔgɔ tɛmɛnen kɔfɛ Mamutu Tangara donkibɔrɔ sɛbɛn min n'a bɛ wele ko dénonciateur i k'a dɔn ale bɛ cakɛ yen nɔ i ni sɔgɔma monsieur Tangara. Kɔrɔ an b'i fo bisimila k'i waleɲuman dɔn n'i ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka an barokɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ka renouveau kanubaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Ayiwa Isa Kaba k'ala ka lafiya d'an na. Ami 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 ala k'o dugawu minɛ. Ayiwa an b'a laban ni a tɔgɔ jumɛn ne ka jɛ don Directeur Sori Ibrahima Diallo ka bɔ renouveau FM. D'accord directeur dakun bɛ ne cɛ o. n'ala sɔnna dakun ma jɔsi fɔlɔ. a bɛ bɛn ɲɛma. A bɛ bɛn n'ala sɔnna i ni sɔgɔma. an bɛ foli kɛ i yɛrɛ ye. bisimila ka foli kɛ renouveau télé filabaga radio lamɛnbaga Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. ko bɛɛ lajɛlen ni ɲakuma. kosɛbɛ. ka dɔw don kɛ Isa Kaba ye bi y'a kunɲɔgɔn ye. a fari man da la. n'a ta o ta bɛ girin ka jɔ la. émission in a bɛ se ka sigi sen kan tuguma labɛn bɛɛ lajɛlen sabatira. kosɛbɛ. an bɛ ala deli. ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ala ka kɛnɛya d'u ma. amina. e yɛrɛ k'i fo ka ko debatteurs fo. o diyara n ye. jamana marabagaw ka dɔw don kɛ u bɛɛ lajɛlen. ala ka jamana basigi. ala ka an bɔ an juguw bolo. lakana tigilamɔgɔ minnu tora. ala ka u fara silamɛsu kan. minnu jogonnen don ala ka kɛnɛya sabati. bisimila. ala k'an bɛɛ kelen ma. amina. ala ka lafiya di jamana ma. ami. Ayiwa anw filɛbaw ni anw lamɛnbaw ninnu de an ka bi maa welelenw ye an bɛna don kumakun kɔnɔ kumakun damadɔ bɛ an bolo bi o ye k'a fɔ min ye san o san mawuludu a bɛ kɛ ayiwa ɲinɛ mawuludu a bɛn bɛ bi ma o tumana fɛn min stade 26 mars kɔni o ye lajɛkɛyɔrɔba ye ndolantan yɔrɔ don ayiwa san o san a bɛ kɛ o yɔrɔ in na ɲinɛnda fana bɛn bɛ ndolantan dɔw fana ma ayiwa n'o bɛ jamana ni farafinna ka ndolantan dɔw kofɔ ayiwa o bɛɛ lajɛlen kɔni koloso bɛ ɲɔgɔn na bi an bɛna kuma o kan o ko kɛn bɛ kɛcogo jumɛn na mawuludu labɛnbaw ani min ye farikolo ɲɛnajɛ labɛnbaw ye ayiwa u bɛna mun de kan an bɛna an da don o la o fana tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛmaaw ye ŋaniya ta faransikan la an ko ko la militarisation de la police nationale et de la protection civile n'an k'an b'o ɲɛfɔ o kɔrɔ ye k'a fɔ min ye polisilakaw ye ani sapeur pompiers fɔcogo wɛrɛ la ayiwa k'olu bɛna sɔrɔsiya o kɔrɔ ye k'a fɔ k'u don sɔrɔsiya minɛn kɔnɔna na ayiwa ani an ka kuma ɲɔgɔn an bɛna kuma o fana kan ni k'a kuncɛ ni min ye o ye juru cɔrɔli min bɛ Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ u ka sɔrɔsi 46 min tɔ tora an fɛ yan ayiwa o ko bɛ danga jumɛn na an bɛna an da don o la an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'a ka bisimila ayiwa nɛgɛw kɛrɛfɛ min ye Usumani Togo ye bitu nafɔ ka taa se Daramani Kɔnɛ ma an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɛmaayaso o ka bonya kɔnɔna la o fana n'a ko bila ka suma bilen sabu waati o boli bɛ ka ban n'an ye kumakun fɔlɔ ta n bɛ taa Basɔrɔ fan fɛ ayiwa Basɔrɔ Hayidara min kɔni ye bi ndolantanw ni mawuluduko an golosora ɲɔgɔn na ayiwa an y'a ye k'a fɔ ko bɛnkan dɔw kɛra ko labɛnbaw ni min ye farikolo ɲɛnajɛ labɛnbaw ni ɲɔgɔn cɛ n'an k'an ba don kuma in na min ye e yɛrɛ ye kunnafonidila ye e yɛrɛ ka jateminɛ i ye mun faamu bi ta in na sabu a fila bɛ jamako belebeleba de ye. O tiɲɛ attends o tiɲɛ mais yanni i ka na bi ta la je crois que an bɛ hakili lajigin kɛ juste mais précision fitinin di o bi ye mawuludi ye
sini ne do donc mawli be ɲɛnamaya ale baro be ɲɛnamaya su ka dugu jɛ a don yɛrɛ la donc sini ne do o siratigɛ la n ka mɛ hakili an bɛ segin an kɔ dɔɔni k'a yira ko min ni o ye amsaden mɔgɔw ye a bɛ san caman bɔ u bɛ mawli ɲɛnamaya nin cogoyaw la u y'a daminɛ mɔgɔw y'u lakodɔn hippodrome terrain kan u lakodɔn ni mawli organiseli ye u bɔra yen jama commencera ka bonya u taara stade omnisport la hakili b'a la do ta dɔ senfɛ mɔgɔw ye ɲɔgɔn digi ni fatuli bɔra la an bɛ dugawu kɛ Ala ka u hinɛ donc Haidara ye a fɔ a waati la ko omnisport ka dɔgɔn ale n'a ka mɔgɔw la donc je crois que depuis o wagati u nana stade du 26 mars la o stade du 26 mars yɛrɛ kelen na a delila k'a fɔ IBK yɛrɛ kɛ IBK to fanga la ko hali 26 mars ka dɔgɔn ale n'a ka mɔgɔw la je crois que o de senfɛ IBK ye l'air du di k'a bɛ 100 hectares je crois Kulukoro région 150 hectares ko k'o di u ma maintenant bon so kɔfɛ an y'a ye a kumaw cayara parce que k'a ma dira Haidara ma ma dira Haidara ma dira silamɛw bɛɛ ma donc i b'a ye depuis o wagati mawulidi a bɛ kɛ stade du 26 mars la maintenant ko commencera ka corin depuis salon peut-être que ɲinan tari bonyana mais kami salon ko commencera ka corin parce que salon FIFA ni CAF ye papier bɔ k'a yira ko Mali stade si tɛ norme internationale respecté donc o senfɛ an ka ministère so a ye stade 26 mars datugu k'o baara mais o kɔfɛ a ye communiqué dɔ bɔ communiqué min kɔnɔ n'a y'a yira ko tuguni ko stade tɛ di mɔgɔ si ma politiki kɛnɛ ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ k'o ti ka a yɔrɔ la tuguni donc mais an tora o la mawulidi waati nana se je crois que sama nana don a la parce que mɔgɔ dɔw ka fɔ yɛrɛ la ministre kun ko k'a bɛ to a ka sɛbɛn bɔli in baara kɔnɔna la mais ko jamana ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye transition président o de y'a laɲini ko ka stade bila ka disposition kan donc wagati amsadini yɛrɛ u ye communiqué kɛ k'a yira ko ni tiɲɛni o tiɲɛni donna stade kɔnɔna la waati k'olu b'u labɛn ko baaraw bɛɛ sara état ye donc je crois que depuis salon ni kumaw bɛ sen na ka na se ɲinan ma ɲinan ko nana cɔrin cogo di parce que ani FIFA CAF ka calendrier dɔw bɛnna ni o ye dolantan dɔw ye Real ale bɛ jouer bi wulada in na sini kari joli a bɛ jouer CAF ka club compétition senfɛ or Mali bɛɛ kɔnɔ stade kelen dɔrɔn de homologué don c'est-à-dire san min ni yamaruya kelen don a kɔnɔ ko Afrique ballontanw ani FIFA ka compétition olu bɛ se ka organiser o dɔrɔn de kɔnɔ o ye stade du 26 mars donc ko nana don ɲɔgɔn na or bɛɛ b'a dɔn amsadini mɔgɔ n'u bɛ u ka mawulidi kɛ a baara labɛnni ninnu tile caman baaraw don waati dɔ i b'a ye u bɛ hali stade yɛrɛ ta ka tile 10 fo ka taa se tile 15 ɲɔgɔn na kɛ ka labɛnw kɛ yan'a don cɛ ka labɛnw kɛ yan'a don cɛ a fila ni ɲɔgɔn cɛ baptême ni naissance ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ to stade la ka minɛn minnu bɛ yen k'olu lakana fo ka taa se o ma donc n'a fɔra ko baaraw nana kuru nin cogoya la je crois que ko gɛlɛyara maintenant ko gɛlɛyara sera ka se yɔrɔ jumɛn ma parce que i b'a ye Chérif Manana Haidara ka page Facebook la je crois k'o de ye ne yɛrɛ alerté kosɛbɛ tarata don sufɛ u ye message dɔ bila o kan message min n'a bɛ a ka tɔnw ladɔnniya ko ɲinan mawulidi k'a bɛ taa kɛ Dodumani Dodumana ko ɲinan mawulidi bɛ taa kɛ ni o ye a ka kɛnɛba dɔ bɛ u bɛ taa ziyara yɛrɛ kɛ san o san ko ɲinan mawulidi bɛ taa kɛ o kɛra tarata sufɛ araba sɔgɔmada joona fɛ u seginna ka communication wɛrɛ kɛ pour k'a yira ko mawulidi bɛ kɛ 26 mars la bel et bien donc o de kama ne bɛ ɲininkali kɛ n ko min fɔra tarata su kana araba sɔgɔmada la mun de tɛmɛna ale ni fanga ɲɛmɔgɔw cɛ parce que il faut le dire que stade ye jamana de ta ye n'o ye fanga ɲɛmɔgɔ ye mun de tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye kuma fila bɔ ɲɔgɔn na mais n'i ye ministre ka communication ani fédération ka lettre jateminɛ parce que fédération ye lettre ci CAF ma pour k'a ɲini CAF fɛ ko ka match ninnu bɔ a dɔgɔkɔrɔ parce que stade dilen don donc n'i y'o lettre jate i b'a ye ko peut-être assurance dɔ dira ama min b'a to a ye nin communication kɛ a yira k'a bɛ kɛ maintenant fɛn min ye labɛnko ye Antoine misaliya la ne ye ka bolomafɛn ɲini ko kɔɲɔ bɛ fɛ e ko fura t'a la n b'a d'i ma o don sɔgɔmada fɛ ne nana k'i to de i bɛ dɔwɛrɛ ɲini ka di ne ma je crois que dɔwɛrɛ de ma sɔrɔ il fallait trouver peut-être le juste milieu je crois que o de y'a to a fɔra ko bɛɛ b'i ta kɛ a bɛ kɛ degun ye yɔrɔ dɔ la mais l'état en tout cas a failli ayiwa n bɛ taa Yusufu Sisogo fan fɛ Yusufu Sisogo Basaraw ka kuma kɔnɔna la a ko ko ni yɔrɔ bɛ homologué bamanankan la n'an k'an b'o fɔ o kɔrɔ ye k'a fɔ fɔ ndolantan yɔrɔw la hakɛ dɔw ka dafa kɔnɔna la a
k'a fɔ ko nin ndolantan in hakɛ bɛ se ka kɛ nin yɔrɔ in na ayiwa n'i dun ye Mali la Mali de la ka kan labɛn ndolantan yɔrɔ caman bɛ yan yalima ɲininkali fɔlɔ ye min ye ayiwa mun y'a to 26 mars dama ayiwa o de homologué don k'a fɔ ko o de bɛ se ka nin ndolantan ninnu kunbɛn o ye fɔlɔ ye filanan mara fana ye ɲɛsigi de i n'a fɔ a bɛ fɔ nanzarakan la cogo min na gouverner c'est prévoir ko mara ye ɲɛsigi ye yalima nin ko ninnu bɛɛ fana dɔn bɛ kalo caman yann'a ka se mun minnu koron ta ka tila ka mankan don a la walima ka kuma caya hali ni mankan ma don a la ka kuma caya. Ok Antoine i ka ɲininkali diyara n ye yanni k'i ka ɲininkali jaabi n jɛɲɔgɔn ye dugawu ta Isa Kaba ye n yɛrɛ b'o dugawu kelen ta ye Ala ka lafiya d'a ma Ala ka fari jaga bɔ. Antoine i y'o min fɔ en fait n'i y'a jateminɛ an ka stade ninnu c'est vrai an ye CAN organisé mais CAN kɔfɛ o kɛra 2000 ani bi ɲinan cɛ san caman de kɛra n'i y'a jateminɛ stade ninnu caman dégradera c'est à dire que entretien tɛ k'u cogo la donc o de la to FIFA bɛ délégation bila FIFA o CAF olu bɛ délégation bila ka na stade lajɛ ka jateminɛ est-ce que nin stade in bɛ norme la est-ce que nin tɛ norme la o jateminɛ kɔfɛ de u y'a ye k'a fɔ stade du 26 mars de bɛ norme répondre parce que an y'a jateminɛ kosa in na miliyari 7 en tout cas an ka autorités ye min fɔ miliyari 7 donna la pour que ka rénovation kɛ donc o de la to a kɛlɛ stade de bi homologué len maintenant min ye c'est vrai i ye min fɔ gouverner c'est prévoir parce que an y'a jateminɛ Aïdara ka ko in ma daminɛ ɲinan yɛrɛ parce que n hakili b'a la hali IBK tan wagati dɔ a fɔra ko stade tun tɛ di kun min na o ye je crois bana jugu in Covid na wagati mais laban na autorités cédera quoi donc o ye fɛn ye c'est à dire n'i ko k'an ka kuma tiɲɛ yɛrɛ la stade ma dabɔ politique meeting kama ma dabo wajilikɛyɔrɔ kama balontan yɔrɔ de don pour être clair avec les gens donc a ma dabolo donc a dabora balontan de kama donc balontan de priorité mais comme an nana jateminɛ Aïdara fana c'est à dire que jama min b'a ko bi état fana ka devoir de don ka bɛɛ ka sécurité assurer donc n'i ye yɔrɔ di Aïdara ma san kan n'a ka jama ka taa yen Aïdara fɛn y'a fɔ Basaro y'a fɔ sisan commune sport la min kɛra o sanja ye o bɛ bɛɛ hakili la o kɛra ATT tan de la bousculade min kɛra ni mɔgɔ caman tora la donc an bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin olu ma donc je crois que l'État a le devoir de en tout cas d'assurer la sécurité de tous les citoyens donc au-delà de je crois stade bɛ d'a ma maintenant ni balontanw donna ɲɔgɔn na je crois que compromis de sɔrɔla parce que ni État u bɛnkan dɔ sɔrɔla o bɛnkan ye min ye match dɔ bɛ jouer fɔlɔ après olu wulada in na après olu b'u ka baara kɛ ni o kɔfɛ 5 heures du matin n'u y'a bila mɔgɔw bɛ na yɔrɔ nettoyer pour que 16 heures joliba bɛ se ka jouer donc an bɛ se ka min fɔ je crois que l'État aujourd'hui État kan ka kɛ cogo bɛɛ la ka Aïdara accompagner ka yɔrɔ d'a ma ka dɛmɛ yɛrɛ ka yɔrɔ in jɔ pour que au moins stade in ka se ka bɔ nin fɛn in kɔnɔ parce que nin tiraillement man ɲi parce que jamana bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ déjà n'a kɛra mankan wɛrɛ ye parce que Aïdara ka jama ka ca honnêtement n'a fɔra ko stade tɛ d'olu ma et puis olu ka taa yɔrɔ la ko wɛrɛ ka b'o la donc je crois que État ka responsabilité engagé le don donc n bɛ se ka min fɔ ka bɔ kuma la o ye de État ni nin tɛmɛna État ka Aïdara dɛmɛ ni yɔrɔ de kan ka d'a ma ni an sardine mɔgɔw fana bɛ se ka u dɛmɛ ka yɔrɔ in réaliser k'a jɔ k'a kɛ cogo min ma n'u yɛrɛ diya je crois que an ka t'o la pour que an ka se ka bɔ ni sama nin kɔnɔ quoi. Ayiwa Mamutu Aïdara mɔgɔ fila min tɛmɛna n'o ye Basaro ni Zolu da ko in na e fana ka jateminɛ kɛra mun ko in na. Bon ne bi dakuruɲɛ damadɔ de fara ninnu ta kan sinon u y'a fɔ cogo cogo u ye a bɛɛ walawala mais seulement que ka préciser k'a fɔ ko stade ninnu c'est vrai balontan yɔrɔ don mais a dabɔra jamajɛrɛba ko fana kama il faut k'an k'o fana fɔ ka d'a kan a kɛra ɲɛnajɛ ye o a kɛra politique mɔgɔw ka meeting ye o a kɛra i n'a fɔ wajulu ninnu en tout cas fɛn o fɛn bɛ yen ko jama kan ka fara ɲɔgɔn kan stade ninnu dabɔlen don o kama quoi. E bɛ fɛ k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ a dabɔra ndolantan yɔrɔ kama jamajɛyɔrɔ yɔrɔ fana don a dabɔlen don o fana kama quoi il faut ajouter ça ensuite k'a jira k'a fɔ ko stade ninnu fana u ti di mɔgɔ ma fu la quoi condition dɔ de bɛ yen nɔ n'i mago b'a la i b'o démarche kɛ maintenant a bɛ d'i ma o kama musaka bɔ yɛrɛ bɛɛ b'a la donc je pense que Aïdara ka mɔgɔw bi stade in ko fɔ depuis bien avant que Mawuludu kalo yɛrɛ ka jɔ et puis nin b'a ye san dɔw la u b'a ta ka foire yɛrɛ k'a la c'est à dire n'u ye a ta sisan don fɔlɔ la don sanni ka taa se kunɲɔgɔn ma u bɛ foire kɛ stade alentour la donc je pense que o bɛɛ ye olu le fait que yɔrɔ wɛrɛ t'u bolo pour que u ka se k'u ka lajɛw kɛ donc u b'u jigi da stade in de kan donc ne yɛrɛ bi nin problème kɛ yɔrɔ kelen dɔrɔn de ye ka sanga ni kɔrɔ ka kuma ye yɔrɔ wɛrɛ de tɛ yen u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan
ka wasake munti stadi maintenant kora fo tuamna ni eta sera ga deme haidara deme aka se ka yoro soro yoro mimbi aka jamata je pense que o se ka non seulement haidara rega na ka mo nafa en même temps ni jamaje ko wera wulla domna ka soro wala o fen be abo mo fana nye aywa so Ibrahima Diallo aywa ko kon feni wasaka tawale turu kunje bitay mo lugo nin do tanko e afamu tukuti alhamdulillah bon ne ko mbolo basi ten quoi mais mo waraw de be ka ni ko ke basi may ka akuna fonina tabiaou tia quoi il a dit gouverner c'est prévoir d'abord précisons que 150 hectares min fera madi Aïdrama aywa afraka be di mi amati al na dira en sardine ma ou maso que les flanants Douda Sirama ko gouverner c'est prévoir je crois que Issoudou nere a fofolo d'accord donc 600 jamana kono Mamtou Tangara je crois que aya faute ko mi atete mo quoi c'est-à-dire ni ama dabo volontaire kama parce que après tout non volontaire dron kama parce que après tout c'est-à-dire mako be entretien na musaka munun be ni département ka anka douala ni volontaire musaka ka douala c'est c'est-à-dire entretien mogo ni jamana je babibulu ibe demande ke ka nyasi département avec soro sara doy avec état re demain état fanga bala ka entretien baké yoina Antoine mogo do be albi anka bo politique kelle ni dina kenen nu na fatul la ayo bismillah beba do mawludi fami kenat ken mali bi mali ji islam jamana di ni anta ma keme ma bisegi ni duru sol ma bi kroton duru de na fura ko kira bangedu ay bo anka ta nyina jeke ne ta don o mankan be so romina mais do wore de be alibi u be kele do kono no e karsaka kele karsaka côté anka bokono on na fa du mena na fa to re law je crois que ambo au terrain de Kani sinon Basaro Dasirama chef madame Aïdara akapajika ama stade 26 mars yo nga yoro redi mais la ni de kera gouvernement fait donc ansardi no fait ka si gouvernement a fora absika ke donc o manga ke problème mais problème maro ministre willa kata Aïdara fait de atrani kuma fode anka buko na fatula Antoine jamana ko de do voilà et puis ne be jororo mina ide aketu encadrant fin flabe ka be ibaro mali be ñoo soro fin de mado dila ballon armée dîner ani jamana fin ba flabe ka ñoo kumbe no volontaire ani mauludi fere mi no o kan ka tege ni eta kan ka o jati mine bi kosobe ni hakila jinka nga kala peut-être ou hakili sere ni ama ou ye mogo be bo yoro munu na kase stadi la aywa mgo katama sraw ina fo ka bo irma jo animisa bu fe kana ben ama diga ko la kana bo ko yana non Antoine anganda sama parce que akili be mgo so de donc akan ka ke nganda bala ka fo ni ngol te majira ko na la kana bo mu oui mais voix flade do akake voix clé pour que jama mi bena ko kase ka kun kele flana Antoine angana nyina de bi jama bota kacha kata stade la balontano bala maulukelaw bala ma koro ka sabali u ka do don kono olu ka to soni wakati la flana oye ambala ka we munu gartigele do olu fane ka to so ka sabu ke jama bota kacha ando suranyo ro famia amba diga ka fo la kana boko ni e ko tibage basaro ambe mo o konnala ka kuma dron la clé suriko ko kira bangini ko ka nyene jeke je crois que dine la nyene jete avec la nyene mayadi nga la nyene maya ni ala dilu ni do chama nimbe kilisa no kilente no anga ko nala c'est très important non ni ko nyene je o beta li basaro anga bo ko na nyara ka folli wona ay family chama ko la mi dugo donge ala kan laje num bela jele nyuma tebe anga jamana ko nala anga bi kuma kun flana amido ko nala mi jamana nyemo ya dira ka foko polisu ni protection civil no bisa per foko ko surasia ku bla e surasia mina kono basaro amete fa fa alibi ni mai fora aywa kuma charna ko sebe minye ube lakana bo nga lakana bo ka baraw tekelenye ita so anyere ande lakana baye nga ba fo mi mako FCI no yi centre d'instruction aywa mama be fini tiga ka abe bi je ko o kalam bakele ke nyawe ko fe aw soro ka ta aka bulu farawla o ka foko polisu ni protection civil ko lubna do armée mini militaire ko ku beke kelenye
ayiwa nyara ka fa nazara ka bɔcogo ɲɔgɔn na a ka ca kosɛbɛ kabi kunnafoni min bɔra ka bin ayiwa bɛɛ y'i ta fɔ a la e y'a faamu cogo di jamana bɛ danga mun na. D'accord, i ye CI min fɔ n'o ye formation commune de base je crois que ni ma fili fɔlɔ depuis policiers kun démilitarisera o kun bɛ taa k'u dama olu kun bɛ taa k'u dama donc pour tirer sur généralement o kun bɛ bɔ comment on appelle gendarmerie mɔgɔw de la ka caya mais kɔsa in na u farala ɲɔgɔn kan parce que bɛnbaliya kun commencé à ka bonya policiers ni corps tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa. Donc voilà pourquoi les autorités ont décidé que formation commune de base in bɛ kɛ pour que tin ka se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ pour que bonya ni karama ka se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ parce que corps u ni ɲɔgɔn cɛ furukufuruku kun bɛ voilà pourquoi si sisan a farala ɲɔgɔn kan donc ni tila kɛra bɛɛ bɛ t'i ka spécialisation kɛ a dama policiers bɛ t'u ta dama gendarme bɛ t'u ta dama bon min ye armée tɔ olu bɛ don baara la siɲɛ kelen généralement olu tɛ dɔwɛrɛ kɛ ka fara o kan ani policiers fana b'a ta k'a dama donc militarisation kuma in fɔra ka policiers la militariser je crois que laɲini kɛra assise nationale de fɛ an bɛ se ka sigikafɔba min kɛra laɲini bɔra o kɔnɔna la mois de décembre a bɛ n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ka o kɔnɔna de waleya u y'o de fɔ ko fɛn fɛn ni o kɛra recommandation assise kɔnɔ k'u bɛ baara kɛ walasa k'o bɛɛ lajɛlen lawaleya je crois que hali commission sigira en place pour que ka se ka jateminɛ kɛ jumɛn de ye priorité jumɛn de kan ka kɛ joona ka évolution suit donc je crois k'o lawaleyali don mais sauf que n'i sigi ka miiri kɛ i b'a ye a bɛ waati damadɔ bɔ i b'a ye population kun furukufurulen don an ka polisiw kɔrɔ parce que surtout septembre kalo tɛmɛnen salon septembre ni força directeur kun minɛna syndicat ka réaction je crois que o yɛrɛ de kɛra mɔgɔ caman ka faamuya la syndicat min bɛ polisi la o de bɛ ka polisi bila a dama minɛ donc voilà laɲini ye nin yɔrɔ ye maintenant polisi la militarisée polisiw yɛrɛ fɛn kumana syndicat caman kumana ils ont dit olu bolo problème t'a la ne ni fɛn fɛn kɔni kumana ni fɛn fɛn ka vidéo ye ko problème foyi t'a la n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ ye mais ko lafasa tɔn ko syndicat ko a tɛna bisimasa dɔ la non o bɛ ban yɛrɛ de o de y'a to n y'a ɲɛf'i ye n ko laɲini o de ye parce que syndicat barika kun bonyana kojugu polisiya baaraw kɔnɔ donc ni syndicat ko tɛ sɔrɔsiya la sɔrɔsiya syndicat ko tɛ c'est la direction qui décide voilà pourquoi bi u bɛ jɔrɔna ko dɔ de fɔ u y'o de fɔ olu ye jamanadenw ye comme tout autre jamana bɛ dankun min na bi bɛɛ welelen don a kɛnɛ kan hali anw yɛrɛ n'an bɛ kuma an b'o de fɔ fɛn ka bɔ an da min ye jamana jɔ kuma parce que bɛɛ n'i ka kɛlɛkɛminɛn don maintenant ni jamana ɲɛmɔgɔ y'a jira ko finitigi lakaw n'o ye polisiw ye k'u ka fara dɔɔnin kan k'u militariser olu bolo tɛ gɛlɛya la mais sauf que u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔw de la il faut le dire parce que bi n'i y'a jateminɛ i mana sɔrɔsiw jateminɛ généralement a bɛ fɔ sɔrɔsiw la ko composante fila de bɛ yen les hommes de rang et les officiers généralement mais polisiw fɛ yen composante ye saba ye u b'a fɔ ko sous-officiers bɛ yen officiers bɛ yen ani commissaires bɛ yen sous-officiers les officiers les commissaires donc ko u bɛ na gérer cogoya di k'u bɛn ɲɔgɔn ma bɛnkan parce que ko bɛɛ i b'a dɔn finitigi baara bɛɛ ye jalako de i dɔgɔyara i bonyana jala de bɛ jateminɛ min b'i kamakun donc olu ka jateminɛ sa o ko baaraw bɛna kɛ cogo di maintenant ko u ka kuma ɲɛfɔ senfɛ a yɛrɛlu la ko ni loi in kan ka taa CNT la ko loi vaudra commission de bɛ sigi ka kow ɲɛnabɔ olu dun bolo ni loi vaudra ka ban ni commission sigira ka kow ɲɛnabɔ o ye ko dafabali parce que ni loi ye loi de maintenant ni bɛn ma kɛ kow kan baara tɔ bɛna loi b'a nɔ la mais u kɔni ne kɔni ni fɛn fɛn kumana tout le monde m'a rassuré que olu ɲɛ tɛ gɛlɛya foyi la parce que ni jamanadenw ye fɛn min laɲini o baara ka lawaleya et d'ailleurs u b'o de fɔ olu bɛ terrain bɛɛ kan a kɔri min bɛ u bɛ terrain bɛɛ kan parce que commissariat bɛɛ bɛ baara kɛ ka kati dɔ de kɔnɔ Antoine polisi bɛ baara kɛ commissariat de kɔnɔ sɔrɔsi bɛ baara kɛ kan de kɔnɔ ko commissariat jɔlen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni polisiw bilara ka taa u bɛ taa u b'u ka baara kɛ mais mɔgɔ caman bɛ kuma dɔ fɔ ko yɛlɛma bɛna don u ka baara la a ti yɛlɛma foyi don baara foyi la jateminɛw na parce que hali n'i mana gendarmerie jateminɛ qui est une composante de l'armée polisiw bɛ baara o baara kɛ pratiquement gendarmerie b'a bɛɛ kɛ u bɛ carte d'identité dilan u bɛ circulation routière kɛ u bɛ enquête kɛ comme polisiw b'o enquête kɛ cogoya min na ainsi de suite donc pratiquement a tɛna yɛlɛma foyi don baara foyi la à part ka militariser ni ka syndicat kɔnɔ. Yusuf Sisoko ayiwa min ye polisiw ni sapeur pompiers ye k'u sɔrɔsiya ayiwa kuma kɔni fɔra ko sigikafɔba min kɛra min bɛ jamana yɛrɛ taabolo ɲɛfɔ ko o kuma dɔ waleyalen don ayiwa e ka kunnafoni di baara kɔnɔ i y'a ye cogo di. Oui Antoine effectivement an bɛɛ y'a mɛn an y'a ye parce que conseil des ministres min kɛra arabadon min tɛmɛna je crois que hakilinata y'a fɔ hakilina taara assise nationale la mais ka lawaleya o kɛra o conseil des ministres la a kan ka se CNT fana la quoi donc je crois que u ye min fa conseil des ministres communiqué kɔnɔ
n'an y'o walawala dɔɔni o kɔrɔ ko sɔrɔdasiw bɛ kɛlɛ min na n'o kɛlɛ n'u ye zone minnu libéré a ka kan mɔgɔ ka sɔrɔ finitigila ka sɔrɔ minnu bɛ se ka sécurité assurer ka sécurité ka population ka sécurité assurer an b'a dɔn policiers ka baara y'o de ye généralement donc u bɛ population assurer u bɛ administration min bɛ k'o yɔrɔ la olu ka sécurité bɛ se ka assurer olu n'u ka sécurité bɛ se ka assurer cogo ci la n'a y'a sɔrɔ fɛn t'i bolo marama fɛn t'i bolo min b'i kɛ sababu ye ka bila sɔrɔdasiya minɛn kɔnɔ maintenant n'i y'a ta o hukumu kɔnɔna la je crois que o kɔni o ye normal ye parce que jamana bɛ guerre de la il faut le dire ni jamana bɛ guerre la citoyen bɛɛ kan k'i yɛrɛ ye en tout cas sɔrɔdasiya kɔnɔna la ka jamana défend maintenant n'o bɔra la jorona ko ye min ye dɔɔni o ye de k'a fɔ policiers ni population donnen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'i ye olu maramafɛn min b'u bolo déjà an y'a souvent u man teli k'a kɛ mais u b'olu usage k'olu la maintenant ni est ce que maramafɛn wɛrɛ nana d'u ma u ni population bɛ donnen bɛ ɲɔgɔn na yalima kalan wɛrɛw tɛna k'u kunna an b'a bisigi k'a fɔ kalan voilà kalan kɛli kɔn cogo cogo franchement i ka arme de défense de don a b'i bolo ni ko dɔw kɛli la réflexe fɔlɔ min bɛ nin o ye de k'o utiliser n'i y'o utiliser est ce que o fana tɛ kɛ majɛ ye dɔɔni donc je crois que o yɔrɔ in na hakilina taara mais mesure d'accompagnement dɔw de kan ka kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka baara tɔ dafa n'o kɛra peut-être que u kɔni u ka rôle kɔni ye ka sécurité assurer population ka sécurité assurer je crois que o kɔni o yɔrɔ la ne ma defu foyi y'a la je crois que autorité ye initiative min ta ne b'a initiative fɔ yɛrɛ de bisimila Mamudu Tangara ayiwa nin ko in kɔni a kuma fɔ n bɛ Basaro da sera ma min ye syndicat ko ye olu kɔni bɛna ban nka i b'a sɔrɔ kuma dɔw u jɛngɛ bɛ ɲɔgɔn ma nin ko ninnu bɛna tilen cogo min na n'a bɔra CNT la ka tila ka commission ni fɛn sigi i ka jateminɛw la ayiwa nin ko in a na taa ni ɲɔgɔn ye wa bon ne bolo a bɛ taa ni ɲɔgɔn ye parce que n'i ye an ta ka jamana yɛrɛ fɛn bɛɛ tɛnkunnen don jamana sariyasoba de la n'an k'o ma ko constitution o ka siginiden 22 o b'a jira k'a fɔ ko jamana ka lakana k'o ye wajibi de ye jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bon ça c'est dans le cas général n'a sɔrɔ hali foyi tɛ yen bɛɛ kan k'i jɔyɔrɔ fa jamana ka lakanako la bon maintenant bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ yen jamana yɛrɛ bɛ dingɛ kɔnɔ maintenant ni composante dɔ de bɛ yen nɔ n'o ye finitigilakaw ye ni finitigilaka dɔw bɛ yen nɔ ko olu jɔyɔrɔ yelen don jamana yɛrɛ ka lakana sabatili la jamana fan bɛɛ kɔnɔ donc fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka o ko sabati moi je pense que o ko o ka kan quoi jamana ɲɛmɔgɔw u miirila nin na ne b'a a décision fo a saluer kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ polisilakaw u tun ye finitigilakaw ye ka kɔrɔ parce que je crois que c'est en 1993 dɔw b'a fɔ loi d'attente nationale mais moi je pense que c'est à travers l'accord de Tamaracet u y'a banbati minnu tun bɛ o waati olu de y'a fɔ ko ka finitigilakaw polisilakaw démilitariser donc au kɔnɔna de la 93 transition ye a décision ta 93 policiers segin u yɛrɛ ma donc u ka unité kɛ u damana unité ye donc maintenant aujourd'hui bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ ko jamana bɛ yɔrɔ min na il faut que hali minnu yɛrɛ tɛ tenitigilakaw ye olu ka se k'u jɔyɔrɔ fa jamana ka lakana la bon n'a ma ɲɛ ko nin hakilila nana kuma dɔ de fɔra a bɛ fɔ ko projet de loi c'est-à-dire hakilila min bɔra gouvernement la ka sariya sen ta maintenant o fɔli ti a kɛli ye an k'o fana fɔ o fɔli t'a kɛli ye parce que a kan ka taa assemblée la n'a taara assemblée la hali a kan ka segin ka taa cour constitutionnelle fana la olu fana k'u ka laɲini kɛ hakilila di k'a la maintenant ni sariya sen n'a taara u ye mun fɔ a bɛ fɔ fɛn ninnu na décret d'application olu fana de bɛ tila ka ta tuguni ka sɛbɛn bɔ minnu b'a ko waleya a waleya maintenant Basɔrɔ ka kuma la minnu jɔrɔlen don n'a sɔrɔ ni loi taara ka ban ni bɛn ma kɛ ko tɔ kan k'a bɛ kɛ cogo min na je crois que o fɛn tɛ quoi chaîne de don a bɛɛ lajɛlen latigɛlen don k'a ban maintenant cogo bɛɛ kan jamana ka intérêt o de bɛ bila sanfɛ donc ni jamanadenw bɛ yen nɔ bɛɛ kɛlen don k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛ yen mun bi jamana sanfɛ moi je crois que bɛɛ mana kɛ fɛn o fɛn kan tenitigilakaw polisilakaw jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ kan ka i ɲɛsin o de ma ka se k'o waleya. ayiwa Sori Barama Jalo nin ko in kɔni a kuma fɔ n bɛ nka n'i ye jateminɛ i b'a ye k'a fɔ jamana bi bɛnkan minnu kɛ jamanadenw se ka kuma waati dɔ la u ka laɲini kɛ jamana marabagaw bɛ k'o laɲini waleya ka taa fɛ ayiwa e ye ko in ye cogo di. Antoine assise nationale wagati la an y'a fɔ ka fɔ sigi ka fɔ caman kɛra Mali kɔnɔ mais nin min kɛlen filɛ nin ye nin n'a si ma kɛ kelen. ayiwa bisimila. parce que a yirala k'a fɔ laɲini fɛn fɛn taara nin sigikafɔ in kɔnɔ danfara ni min b'a ani tɔw cɛ
c'est son caractère obligatoire. A fɔra de an sɔnna aw kana an ɲininka mais an mana bɛn min kan o de bɛ waleya aw minnu ye jamana marabagaw ye aw b'a dɔn k'a fɔ an ka laɲini a bɛ wajiba de an tɛ ɲininka min kɔfɛ o de nin ye donc c'est ça le caractère an ye min sɛbɛn an bɛnna min kan le caractère obligatoire o de baaraw daminɛlen filɛ nin ye jamana marabagaw fɛ ninnu ma hakilina ta dɛ hakilina bɔra assise nationale de jamanadenw na o de bɛ kala waleya Antoine nin tɛ siɲɛ fɔlɔ ye militarisation ka kɛ indépendance talen 1960 ka taa se 73 ma policiers tun ye u tun bɛ statut min kɔnɔ o ye statut militaire ye de 1973 à 93 comme il a dit conférence fait a filara k'u ka bila minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ o de ye policiers permettait u ka syndicat ni laɲini caman kɛ mais ni faso denw y'a laɲini k'a fɔ an ye min kɔlɔsi bi min ye bi ye n'i ye Mali yɔrɔ caman ta a bɛ fɔ ko jatigɛwalekɛlaw bɛ yɔrɔ yɔrɔ ni lakana tigilamɔgɔw n'o ye policiers gendarmes ye pardon sɔrɔsiw ye n'olu taara ka mɔgɔw gɛn ka bɔ o yɔrɔ la 3 jours 1 semaine olu bɛ tila ka segin ka na pourtant n'i ye policier effectif lajɛ a ka ca mais pourquoi minɛn tɛ di policiers ma u ka kɛlɛ kɛ i n'a fɔ lakana tigilamɔgɔw sɔrɔsiw b'a kɛ cogo min hakilila in bɔra fasodenw de la constat caman de kɛra o de la ni laɲini kɛra k'a fɔ ko lakana jamana marabagaw minnu bɛ sisan u ka a wajibiya c'est-à-dire que ninnu ka kɛ militaires ye yɛlɛma bɛ baara la dɛ yɛlɛma bɛ baara la yɔrɔ jumɛn désormais politique bɛna kɛ sɔrɔsi de kɛlɛkɛminɛn min bɛ di sɔrɔsi ma o de bɛ di a ma a kana balila bi ka sɔrɔsikɛ politique k'a ye char kɔnɔ a kana balila bi sɔrɔsikɛ bɛ taa yɔrɔ min kɛlɛ la politique bɛ taa yen donc o ye yɛlɛmaba ye yɛlɛma filanan o ye jumɛn ye statut particulier mun b'u bolo ni o b'u u permettre ka syndicat caman créer o bɛ bɔ yen pewu o de banna donc o ye yɛlɛmaba ye donc Isuda sera condition ma n t'a dɔn a bɛ ka condition min fɔ parce que ne ma yɔrɔ in faamu bisimila comme a bɛ yan n b'a fɛ a k'a walawala parce que condition ninnu ne ma yɔrɔ faamuya quoi c'est pourquoi n t'a fɛ k'a interrompre comme a b'a dɔn a b'a fɔ ko tuma bɛɛ n b'a interrompre sauf que ale tɛ ne ɲininka ale de bɛ ne ɲininka mais condition kɛ min ye d'abord n ko policiers ni maramafɛn dir'u ma d'abord u ni population dɔrɔgɔlen don ɲɔgɔn na n ko est ce que u tɛna utiliser arme utiliser o ye juruna ko ye et puis filanan ye min ye n k'a ka ɲi parce que n'i y'a jateminɛ militaire sɔrɔdasiw bɛ droit fɛn o fɛn sɔrɔ désormais policiers nka ma jigin fana k'a fɔ dafakalaw na kalan wɛrɛw na kɛ ka ko très bien a kana nin yɔrɔ a kana jɔrɔ nin yɔrɔ parce que jamana marabagaw y'a fɔ u bɛ taa formation kura de kɛ sɔrɔsiw bɛ formation fɛn fɛn kɛ désormais policiers bɛna o formation kɛ mugu minnu bɛ yen ni olu tɛ dege olu cili la u bɛna dege olu cili la formation fɛn fɛn bɛ ka lakɔkɔli kɛ u bɛna taa nin kɛnɛ bɛɛ kan minɛnw bɛna d'u ma u bɛna former a la en plus fɛn min bɛ yɛrɛ n'o o ye nafaba yɛrɛ ye policiers yɛrɛ n'u y'o faamuya o ye jumɛn ye n'i taara kɛlɛkɛyɔrɔ la an bɛ policiers caman ye u bɛ taa Gao u bɛ taa Menaka u bɛ taa yɔrɔ caman na u bɛ fatu avantage caman bɛ olu yɛrɛ ta sɔrɔ la mais bi min ye bi ye u bɛ bilatɔ filɛ statut militaire min kɔnɔ nin n'i ye sergent ye ni Ala k'an kisi ni fatura ye e bɛ kɛ sergent chef de ye o san 10 musaka o sara o de bɛ ta k'a d'i ma siɲɛ kelen i ka denbaya kɔ ma o t'a bannen ye dɛ i den ninnu fana bɛ Antoine o den ninnu olu bɛ ta i ka fanga bila gouvernement fɛ fo ka t'u se san 18 ma kalan na e tɛ musaka foyi bɔ i kɔ tɛ musaka foyi bɔ donc nafa belebeleba de b'a la donc c'est au moins des avantages pour les policiers u fana tɛ ka avantage tɔ minnu sɔrɔ zone loi d'orientation et de programmation militaire là u fana ka se ka sɔrɔ donc a nafa barika ka bon ne ma politique kelen ye min ko ko tiɲɛna an ma jɛni ne a syndicat groupe fara a policiers kan ni maa ma kuma na bɛɛ ko ko tare mais u k'u hakili to u ye fɛn minnu sɔrɔ u ka traité ka ɲa et puis jalako yɔrɔ ninnu u ka laɲini ji ɲuman jɔlen na donc qui est les mesures d'accompagnement an y'o yɔrɔ faamuya anw filɛbaw ni an lamɛnbaw an b'a jira k'a fɔ 7 sur 16 don an ka bi kumakun ye 3 ye min ye 26 mars mawuluduko ni dɔlatan an da sera o ma min ye ka se ka policiers ni protection civile ma k'olu sɔrɔsiya an da sera o fana ma an ka ayiwa kumakun sabanan ni laban
o de ye k'a fɔ juru tɔrin bɛ Mali ni Côte d'Ivoire ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ ka sababuya kɛ o ka sɔrɔ sunu donna an ka jamana kɔnɔna la 49 don saba bɔra la tɔ tora 46 ye ayiwa CEDEAO da donna la diɲɛ tɔnba yɛrɛ nin bɛɛ lajɛlen da donna ko in na Basaro ko ale bɛ ko min na ko ma ban fɔlɔ ayiwa Côte d'Ivoire ka sɔrɔsi 46 min bi yan CEDEAO maa ɲɛmɔgɔw olu nana ci dɔw la yan ayiwa ko in ka b'o tɛmɛna a mankan dalen don ayiwa kunnafoni sira fɛ ko in faamu cogo merci Antoine mais yan'o cɛ mais kɔrɔ ka kuma dɔ laɲɛnamaya c'est-à-dire an kana mɛn o ka bilen an ti mɛn kan ko jamana ko bɛ parce que finitigiw sɔrɔ policiw ko ni arme dir'u ma kana taa kɛ ko wɛrɛ ye il faut comprendre que bibi na ni finitigiw kɔrɔtigiw bɛ jateminɛ finitigi bɛ jateminɛ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko polisi yɛrɛ de armelen don ka tɛmɛ a bɛɛ kan parce que i b'i ka to fanga la i bɛ k'a ye politigi dɔ kɛ ka polisi kelen ka marifa kelen d'i ma polisi kelen marifa kelen dira i ma ka i bɛ ka to fanga la or ni polisi tɛ i t'o ye kɔrɔ foyi la pratiquement kɔrɔ tɔw n'u bɛ taa terrain ka taa d'opération marifa bɛ d'u ma ni seginna ye marifa arrange donc mɔgɔ min b'o position na kaban c'est vrai kɛlɛ wɛrɛ bɛ na d'u ma marifa wɛrɛ min na d'u bɛ adapter par exemple u ka position na u bɛ terrain kan cogoya min na donc je crois que o tɛ se ka k'i bɛ yɛlɛma don ko la au-delà de ça kulo kulu ɲuman b'a la juguman b'a la donc hali au-delà même des policiers an b'a ye kuma dɔ la i bɛ finitigi wɛrɛw ye minnu bɛ taa sira da mɔgɔw ɲɛ mais par contre comme an ni policiers de donnen don ɲɔgɔn na kojugu voilà pourquoi n'olu ka kumaw fɔra a bɛ toucher personnellement sinon i bɛ tiɲɛni sɔrɔ fan bɛɛ i ye min fɔ comme Soro ye kuma dɔ fɔ an tɛna segin o kan obligatoire ye min ye Côte d'Ivoire non ayi an bɔra kɔnɔ Basaro mais y'o de fɔ priorité ko de don sinon kuma dɔw Côte d'Ivoire ka sɔrɔsi lecture kɛ accord la ko accord kana appliquer sans la Basaro a bɛ ka taa dɔɔni de sa kana appliquer non ne t'a dɔn comment est-ce que vous niez l'évidence aussi non évidence tɛ non c'est l'évidence le caractère obligatoire o ye évidence de ye o voilà o de bɛ ka exécuter kuma kun sabanan an bɛ don min na komi bi c'est vrai que kɔsan na ni o ye Nations Unies ka réunion bannen laɲini kun kɛra ko jamanakuntigi dɔw kan ka na an ka jamana kɔnɔ jamanakuntigi 3 pour que ka na kuma hali ni 3 ma se ka na 2 nana ɲɔgɔn fɛ avec le ministre des Affaires étrangères togolais o kɔfɛ Libéria je crois o président fɛnɛ Sierra Leone président fɛnɛ nana ka na kuma mais a bɛɛ kun ye laɲini kelen n'o ye sɔrɔsi ninnu ka ko ye mais i y'a ye u bɛɛ ka bɔli la ma kuma si ma interview kɛ je crois que o de ye mɔgɔw jɔrɔ ko n'o y'a sɔrɔ min fɔra tout ça mais sauf que kunasini ani kunu i b'a ye Alassane fɛnɛ n'o ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi parce que an n'ale 2 de bɛ ɲɔgɔn na nin ko in na a bɔra Togo n'o ye médiateur ye ani Togo kɔfɛ a taara Guinée-Bissau n'o ye CEDEAO jamanakuntigi ye donc o ɲɔgɔn y'o senfɛ a yɛrɛ ka kuma na a ye min fɔ a ko a dalen b'a la Togo président ye assurance min d'a ma ko in a tɛna mɛn kosɛbɛ ka kunbɛnna cɛ a y'o de fɔ ko tɛna mɛn kosɛbɛ ka kunbɛnna cɛ donc je peux dire depuis union comme on appelle Nations Unies ka sommet kɔfɛ ni ɲɔgɔn yew kɛra ils ont demandé Mali ka bilali ni fɛn kɛ c'est la première fois pratiquement mɔgɔ k'i da waga ka kuma en tout cas chef d'État parle officiellement de la situation c'est Alassane qui l'a dit a kɛra Guinée-Bissau ani Guinée-Bissau président ka ɲɔgɔn ye na kunu donc an jigiyalen n'i y'a ye kuma tɛ ka bɔ mɔgɔ si tɛ ka kuma tuguni je pense bien que i b'a sɔrɔ violon bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ pour que ko in bɛ yɔrɔ min na a ka se ka kuncɛ ten parce que attention bɛɛ y'a fɔ nka ni ma fili yalima Guinée-Bissau président de ma taa Côte d'Ivoire hakili la dɛ Togo président mais Côte d'Ivoire président taara Guinée-Bissau ko n'a bɔra k'a kan ka taa donc a kuma in fɔra interview kɛra o point de presse senfɛ donc point de presse la ni kuma in fɔ donc an dalen b'a la parce que i mana côté 2 bɛɛ lamɛn même côté 3 ni CEDEAO kumana ni Mali kumana ni Côte d'Ivoire kumana bɛɛ b'a fɔ qu'entre 2 pays frères donc ko tension dɔ bɛ o maɲi ani ɲɔgɔn cɛ donc on suppose que peut-être bamananw b'o fɔ n'i ye ko madalen i b'a sɔrɔ peut-être que solution dɔ bɛ ka sɔrɔ a la dugu jukɔrɔ i n'a fɔ muso ninnu caman bilara waati min maa si kun hakili t'a la o wagati mais an bɛɛ balila k'o ye donc on suppose que situation bɛ ka décanter pour le grand plaisir de tout le monde. Yusuf Sisoko Mali ni Côte d'Ivoire cɛ a ko a juru cɔri bɛ kosɛbɛ nka tile laban ninnu na an b'a ye k'a fɔ mankan dara a dun fiɲɛba kun wulilen kun don fiɲɛ dara ayiwa Basɔrɔ y'a fɔ cogo min na o bi se ka jigin a dama k'a fɔ ko a tɛna mɛn bilen ko in na nɔgɔya o
Antoine kuma in foli yɛrɛ kiriko bɛ fɛn fɛn kuma a foli man ne tuguni parce que nin plateau kelen kan an kuma n'a ko ka kojugu ne yɛrɛ bɛ yɛrɛ ɲininka peut-être que autorités intérêt wɛrɛ b'u bolo nin ko in na fasodenw ɲɛ tɛ intérêt min na quoi moi je crois parce que presque bɛɛ kumana diinɛ ɲɛmɔgɔ kumana président jamana an kɛrɛfɛ jamana président kumana mɔgɔ wɛrɛ médiation wɛrɛw kɛra ji jukɔrɔ k'a sɔrɔ mɔgɔ ma b'a kalama je crois que hali n'a sɔrɔ ne y'o de fɔ nin plateau kelen kan hali n'a sɔrɔ min bɛ ka fu ka ko la o de ka kɛ tiɲɛ à partir du moment an ye u ka maramafɛn minnu la an y'u minɛ fo a yirala k'a fɔ manquement kɛra kow kɛra ko na ko minnu ye kɛra majɛ je crois que n'o bɛɛ bannen kɔfɛ ne yɛrɛ tun t'a dɔn ko bi b'a sɔrɔ ko ni mɔgɔ ninnu ma bila parce que en fait Antoine ne y'o de fɔ jamana tɛ gérer ni dusu ye quoi jamana bɛ gérer ni hakili de ye et acte o acte n'i y'a posé i b'a bila i kunna dɛ ni ne ye nin posé est ce que a bɛ se ka kɛ sababu ye ka lafiya di n ka jamanadenw ma ou bien a bɛ gɛlɛya de lase u ma donc n'i y'o jateminɛ franchement n'i y'olu da ɲɔgɔn na i bɛ bɔ nin ko ninnu kɔnɔ parce que bi an ka transition bɛ niveau min na bi priorité minnu b'an bolo o prioritéw olu bɛ wasakɛ plutôt que an ka taa yɛrɛ kunbala ko wɛrɛw la o priorité ye jumɛn de ye d'abord n'i y'a jateminɛ hali kalafili ko min kan ka kɛ EJ tun kan ka sigi depuis le 13 juillet EJ ma sigi halisa comité de rédaction de la constitution olu tun kan ka fɛn rendu kalo kelen falilo ka ko kan alors que a fɔra ko CEDEAO ma ɲɛmɔgɔ nani e b'a jigiya k'a fɔ nin na nɔgɔya don non CEDEAO u nalen le fait que u ma solution sɔrɔ a ko yɛrɛ la parce que n'u y'a ye u ma kuma o kɔrɔ u ma bɛn ma kɛ ko la donc moi je crois que o ye majɛba de ye parce que honnêtement ne m'a dɔn halisa mun de la ni situation tɛ débloquer pour que an ka ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma fɛn minnu n'olu bɛ jamana lafiya quoi Mamutu Tangara sorry kuma fɔra kuma bɛ d'i ma an tɛ buguri kɛ kuma na an b'a d'i ma Mamutu Tangara ne bɛ taa ne ayiwa min ye sɔrɔdasi bi naani wɔɔrɔ ko in ye CEDEAO maa ɲɛma olu bɔra an fɛ yan nɔ ayiwa nka nanzarakan na a fana fɔ ko aussi ko le silence min ye makun ye k'o ye jaabi dɔ ye walima k'o ye kuma dɔ ye ayiwa e ye mun faamu nin ko in na kab'u taara fɛn wɛrɛ ma fɔ bilen bon ne b'a faamuya cogoya min na an bi fɛn fila de ni ɲɔgɔn cɛ quoi politiki ani sariya ah oui parce que politiki binakun kan mɔgɔ ɲɛ bɛ o de la bi peut-être jamana ɲɛmɔgɔ wuli ka delili kɛ ensuite diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛ wuli ka delili kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ i t'a sɔrɔ jamanaden dɔw yɛrɛ bɛ a revendiquer k'a fɔ ko Mali ni Côte d'Ivoire bɛɛ ye jamana kelen ye donc ko an ka wuli nka sariya fana bolicogo y'a dama ko wɛrɛ voilà sariya fana bolicogo o fana y'a damana ko wɛrɛ o ka gɛlɛn mais wajibi u b'o de fɔ ko sariya c'est ko dira l'ex c'est de l'ex sariya ye fɛn gɛlɛma ye mais a kan ka sariya fana ta waasa ka waleya de voilà donc ni situation n y'a ta k'a da ɲɛkɔrɔ hali mɔgɔ saba minnu bilala u bilala kiri ka binakun de kan parce que droit humanitaire bɛ yen u bilala diɲɛkɛriw ma adamadenya bonya kama de k'u bila o lahala kɔnɔ quoi maintenant munna nin tɔ ninnu bɛ yen olu tɛ ka se ka bila faamaw ka kumaw kɛra jamanaden minnu bɛ i n'a fɔ maliyɛn minnu bɛ Côte d'Ivoire ani ivoirien minnu bɛ Mali la yan nɔ dɔw bɛɛ wulila ka communiqué kɛ ko k'u bila diɲɛtɔnba yɛrɛ wulila mais o bɛɛ la munna u ma bila donc question kan ka poser yen de o pour que k'o réponse sɔrɔ i bɛ segin ka na sariya de ma n'i seginna ka na sariya ma dɔrɔn i b'a ye parce que u ɲangira de maintenant ni i ɲangira pour que i ka bɔ ɲangi kɔnɔna la f'i ka kiri n'i ma kiri a tɛ se k'a fɔ ko i ye kiri kɔfɛ de ko wɛrɛ bɛ se ka fɔ maintenant ne kɔni bɛ k'a faamuya ni faamuyala min ye comme o de y'i ka ɲininkali ye n ka analyse ye jumɛn ye ne bɛ k'a faamuya ni faamuyala min ye ils attendent un jugement parce que u ɲangira tantôt a fɔra yɛrɛ ko u qualifiera k'u kɛ hali mercenaires ye bon dɔw yɛrɛ ko non c'est des militaires ivoiriens en situation irrégulière ne yɛrɛ ne b'o de fɛ kosɛbɛ mais a mana ko fila fɛn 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 dɔ de don fɛn min bɛ sariya yɛrɛ fɔ ɲɔgɔn ya siga kɔni t'o la maintenant ni sariya ye i ɲangi sariya y'i minɛ sariya b'i kiri de ni kirila n'i kan ka bila i bɛ bila n'i man ka bila ɲangini mun kan ka da i kan o bɛ da i kan o fana bɛɛ kɔfɛ an b'a fɔ mun ma ko yafa bulonba o fana bɛ yen u bɛ se ka kiri k'u jalaki k'u ɲangi mais après an ka jamana ɲɛmɔgɔ o yafa bulonba dayɛlɛlen don ale ye a bɛ se ka jɛn u ma k'u bila badenya ni teriya ani Côte d'Ivoire cɛ voilà a bɛ se k'o maa saba minnu bilala olu ma kiri
ne ko n ko olu bilala jama u kirila dɛ u bilala kiri ka bolo de kan u ma bila politiki ka hukumu kɔnɔna la u bilala kiri ka bolo de kan. ayiwa Sori Birima Jalo e kɔrɔtɔ tun bɛ kuma nɔfɛ n'i ye Côte d'Ivoire ni Mali cɛ lajɛ ni surasi 46 ko in a tɔ tora o min ye a kuma cayara kosɛbɛ Sori bi e y'a faamu cogo di. Il est temps aujourd'hui an ka bɔ makun kɔnɔ quoi. Parce que depuis ko in ka daminɛ je ne crois pas que ni mɔgɔ Asimi kuma ka mɛn. Je ne crois pas. Alassane kuma tɛ Asimi kan o. Antoine kuma to ne bolo n bɛ n'ale non n bɛ n'ale o kuma to n bolo parce que an ka walawala faamuyali ka sɔrɔ la o de ka ɲi bi parce que mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ ka an ka jamana marabagaw accuser mais ne tɛ jigin u la parce que depuis ko in daminɛ kuma ne ko ma ça c'est une affaire de justice n'allez pas avec la diplomatie i mana mɛn kuma fɔ ko fila kɛra ko in na quoi Ivoirien sɔrɔsiw don Ivoirien sɔrɔsiw tɛ u bɛ MINUSMA ka bolo kan u ta ka bolo kan c'est parce que an taara diplomatie bolo kan Antoine depuis ninnu minɛna don min aéroport la dans un premier temps mɔgɔ 3 de bɔr'u la o mɔgɔ 3 la muso 1 tun b'a la mɔgɔ 1 ko k'olu nana Alassane de Kati la mɔgɔ 1 ko ko olu tɛ Ivoire sɔrɔsi ye muso in ko olu nana campus de Kati depuis aéroport la kumaw ye ɲɔgɔn jɛ depuis aéroport la. Nka bɛ ka fɔ ko diplomatie mun b'a la diɲɛ kɔnɔ jamana ni ɲɔgɔn cɛ taama siraw bɛ se ka bɔ yen wa. Ne bɛ n'ale o n bɛ n'ale